diɲɛ kuru kara senantolanta ɲɔgɔndan ba coupe du monde ɲina san 2022 ta bɛ tan Qatar jamana kan a tɔ tile 5 ka da kan kari nata don novembre kalo tile 20 farafinna tɔgɔ la kɛnɛ in kan Tunisie b'a la. Tunisie de ye Mali bali ka ye coupe du monde in kɛnɛ kan. Tunisie jamana bɛ se k'a ka danaya da a ka sɛgɛw kan a ka senantolantanaw ko don minnu bɛ wele Aigle de Carthage kɛrɛnkɛrɛnyana a ka senantolantana Wabi Kaziri ka senkola kan Nama Jara VOA lasigiden Dakar. Tunisie jamana forobatolantantɔn n'o ye les Aigles de Carthage ye a ka jalatigi n'a bɛ wele capitaine Wabi Kaziri hakilina sigilen don hali n'a y'a sɔrɔ diɲɛ senatolantanba in na u ni Faransi bɛ kulu kelen kɔnɔ ni diɲɛ tolantanba ŋanaya b'ale min bolo ka Australie fara kan ani Danemark. Je pense qu'on est capable de sortir de cette poule. On sait qu'il y a la France qui est au-dessus. Ne hakilila an bɛ se ka bɔ kulu in na an b'a dɔn Faransi bɛ sanfɛ nka u fana bɛna tolantan kɛ walasa ka se sɔrɔ. Peru ni Danemark fana ye tolantantɔ ɲumanw ye wa ne hakilila a bɛna kɛ kabako ye n'an sera ka bɔ kulu kɔnɔ bari Tunisie ma tɛmɛ kuluw ka abada. Qui est bien huilé et qui est capable, je pense, de vraiment passer ce tour des poules. O la laɲini jɛlen don Tunisie jamana bolo o de ye ka bɔ kulu kɔnɔ. Tunisienkaw bɛ se ka u ka nisɔndiya jira kabini sisan i n'a fɔ diɲɛ tolantanba sen fɛ san 1978 1978 n'u ye farafinna sebaya fɔlɔ sɔrɔ. Russie jamana fana san 2018 Tunisie ye sebaya sɔrɔ Panama kan 2-1. Kaziri tun bɛ o kulu kɔnɔ a ye celu kelen don. Qatar jamana a bɛ fara tolantanna baw kan Tunisie tolantantɔn kɔnɔ. On représente des millions de personnes. Pas qu'en Tunisie, dans le monde. Nambe tolantan ke Tunisie mogo million chama banko kroma don jamana dronte bien fambe don wa akaka ankan chesi ni jalatigi ye akaka ikake misali ye tolantan keneka kadaka tolantan naw to yebe edela jango sifi ba fi kalaje korobalew be kewale mununke wala ninjore yin kunyede wala sa chesiru kake avoir ce rôle là de montrer une bonne image. Kaziri bangira Fransi nga a bangebagaw bora Tunisie a y'a sugandi ka tolantan ke Tunisie jamana la kabini san 2012 hali n'a y'a sɔrɔ a ye tolantan ke Fransi duguma tolantantɔw kɔnɔ kabini o waati Montpellier ka cɛlundonna bɛ tolantanw ke Tunisie foroba tolantantɔn kɔnɔ. J'ai vécu 5 coupes d'Afrique. Ne ye Tunisie sugandi wa manimisa ne ye farafina sena tolantan njɔnjɔn kan tan siɲɛ 5 diɲɛ tolantanba kelen nin bɛna kɛ filanan ye. Et j'ai pas de regret d'avoir fait ce choix. Wabi Kaziri si be san 29 na a b'a labɛn ka diɲɛ tolantanba filanan kɛ ni Tunisie jamana ye n'a bɛna kɛ a ka tolantan 6nan ye Tunisie foroba tolantantɔn kɔnɔ jɔnjɔn nɔfɛ. Les Aigles de Carthage ka tolantan fɔlɔ kulu de kɔnɔ diɲɛ tolantanba in na Qatar jamana na a bɛna kɛ tarata nata novembre kalo tile 22 ani Danemark jamana cɛ. An ka taa Bobo Dioulasso Burkina Faso kaw fɛ yen farafinna walima diɲɛ ɲɔgɔndanw caman na senatolantan bunakun kan ni Burkina Faso tɛ kɛnɛ min kan a ka ca la bobokaw bɛ Mali walima Côte d'Ivoire de senkɔrɔma dondo o jamana fila si tɛ Qatar kɛnɛ kan Alidu Ouedraogo VOA lasigiden Bobo Dioulasso. A kɛlen don kolo ye ka balan Bobo Dioulasso-kaw dara olu fɛ sisan bɛɛ bɛna nɔrɔ Senegali la ka lɔ olu kɔ ka se ka farafinna kunkɔrɔ ta. Burkina tɛ yen Mali tɛ yen Côte d'Ivoire tɛ yen an b'a fila an bɛna farafinniw dɔ la an bɛna sɔrɔ ka taa Senegal le supporter ko Mali fana ye Abidou Dioulasso sugu dɔ ye. Ne b'a la an bɛna Senegal le supporter kɛ ale ye wajibi ye kɛ ne yɛrɛ ta joueur ba yɛrɛ Sadio Mané. Franchement an bɛ Senegal le kɔ an tun bɛ équipe min le kɔ olu ye équipe min si de tɛ. Alidu Ouedraogo Bobo Dioulasso VOA Bambara tɔgɔra. Mali la Union nationale des associations des supporters des Aigles du Mali UNASAM Mali samatasigaw ka senkɔrɔmadondo tɔn bɛ labɛnni na walasa ka kubu jumal ɲɔgɔndanw lajɛ Jabarani na stade Mamadou Konaté la Bamakɔ. Cheikhne Demba UNASAM ɲɛma dankan. An y'a fɔ an ka militants ye an bɛ balontan lajɛ Mamadou Konaté la bɛɛ ka n'a ye an bɛ dumuni tobi an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka balontan lajɛ ka baro kɛ bɛɛ b'i ka équipe supporter parce que a b'anw kunna Mali ni Sénégal de kelen Mali ni Cameroun de kelen Mali ni Ghana ye kelen Tunisie Mali Maroc ye kelen. Cheikhne Demba ka fɔ la baara caman de kɛra farafinna supporter tɔnw fɛ
ka kɔn coupe du monde ɲɔgɔndan in ɲɛ. An bɛ tɔn fila la, kelen tɔgɔ ye Association africaine de sport et autres sports. O ye AFESU ye, an bɛ RIF fana la, Réseau international de supporters francophones. Afrique équipe minnu bɛ taa, an b'u bɛɛ de supporter. Afrique bɛɛ ye kelen ye. An ye réunion baw kɛ an ka instance fila niveau la. K'a fɔ mɔgɔw ye équipe min mana éliminer, o supporters ka fara équipe éliminer bali kan k'o supporter. Coupe du monde ni an ka dugawu kɛ an ka se niveau dɔ la parce que Europe ballon-tana bɛɛ africain de. Munna an tɛ taa finale la? VOA Bambara tɔgɔ la Alidu Wedrago Bobo Julaso, Nama Jara Dakar, Siaka Traoré Babako, a k'an mɛn sini alamisa Novembre kalo tile 17 san 2022